كأنهم هربا أبدال أبرهات أو أسكهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقم مولاي صلي وسلم دائما أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. فولي أني تني أنت سعانتني نكو كرا كرايا أو يسعى أني واتي بلاجلي أو من باك بارو بلاك أو فسقلين تانا مالكو نفقتاسي مالكوكا أمي كيسين نما دلالة في على كوتشامان جديني أو كيلين بلاجلي نسعى أني واتي بلاجلي على كده فولو مغو أني labamogo kuntigi a cira ka kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma. O de kama silamɛ ɲuman dusukun ɲumantigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya ka sewa ka sanga ni Muhammadul Mustafa bangeli ye. O kadara kɔnɔna na an karamɔgɔ a Sheikh Umar Jabate n'ale Jamiyatu Ansar Dinil Islami kulu kɔnɔ laselikɛla ŋana do n'a sigiyɔrɔ bɛlen bɛ Côte d'Ivoire jamana ma Lakota dugu kɔnɔna na. San o san an karamɔgɔ a bɛ mawuludu kɛnɛba sigi ka jama fara ɲɔgɔn kan ka hakililajigin kɛ Muhammadul Mustafa a ka ɲɛnamaya a cikun a jogobaw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ladegeli kɛ Muhammadul Mustafa la. Ɲinɛ ka bɛn janvier kalo ma san 2023 an karamɔgɔ Umar Jabate Balik a ye laada in lakilen. Kɛnɛ in a nun donna ni discours kalaw ye fo ka taa se an ka maaba welelenw bɔli k'u ka nisɔndiya an'u ka sewa yira ka sanga ni mawuludu kɛnɛ sigili ye Lakota dugu kɔnɔna na. Fɛn min sɔrɔla baara ɲɛbila kumaw la Shirifila TV Jabarani tɔgɔ la ne ni aw an ti jɛ an k'o ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ. Chers parents, autorités administratives, civiles et militaires, honorables invités. Chers peuples d'ici et d'ailleurs, par ma voix, le président du comité d'organisation vous salue, autorités administratives, civiles et militaires, honorables invités. Chers peuples d'ici et d'ailleurs, par ma voix, le président du comité d'organisation vous salue avec la salutation qui n'est rien d'autre que Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En effet, le président du comité d'organisation, en l'occurrence au stage Charles Sanogo, avec ses hommes, travaille d'arrache-pied depuis quelques jours afin que le Mawlud, qui marque la naissance du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, paix et salut soit sur lui, aussi que toute sa famille, devienne une réussite. Aujourd'hui est un grand jour pour la communauté musulmane, en particulier celle d'Ansar, Ansar Din Lakota et les villages environnants. En effet, Ansar Din est une organisation musulmane dont le guide spirituel Saïd Cherif Ousmane Malan Haïdara Wilibali, qui d'ailleurs actuellement en France. Ansar Din national sous l'appellation ADN a pour objet la propagation de l'islam, a pour objet la condamnation de la violence et l'intolérance religieuse et l'amélioration du bon comportement pour le rendre utile à la société. On retrouve Ansar Din dans 40 pays à travers le monde. Au niveau de la Côte d'Ivoire, nous avons 20 fédérations, 136 sections, 802 sous-sections et 40 520 membres. Le volet social est plus sollicité dans l'association Ansar Din, avec la construction des mosquées, des hôpitaux, des imprimeries, des fourrages, des dons de sang, des écoles et des bonnes œuvres dans la vie de tous les jours. Ensuite, nous tenons à saluer tous ceux qui ont effectué le déplacement, entre autres la police nationale, les imams, sans oublier également les mamans.
Enfin, nous tenons également à remercier une personne de taille qui fait beaucoup parler de la religion musulmane, ainsi que Amsadine, j'ai nommé El Hadji Oumar Balik Diabaté. Ka doni ba fu ko boyamba jora mina madama sanogo ga jora la no président national et Côte d'Ivoire kono ani fédération muga ani section no figure nambore ambe do jibo ere section second ba kono ambe foldi a président no ga biro kono mawma ko boy association bi woro ani nani ba kono a président no ga biro kono mawo anu ga membre ambe foldi bela jelema nambore anga parent me kenega no yanga président bay Idrissa Aidara darula kama a wulila o na bi anga ba foy me chien anga foy dama nambora anga maran be no e madame Keita aja funa Keita e amba foka wani mando nambora fédération era ka délégué féminin be no e Kardiatou Dawe ana dogomso amba foy kuwe ka fodi lakuta chena muso bela jelema ani fédération minu nyan sekra ani ambalma minu bora yoro woro kana ambe fodi bela jelema anga wudu nyamo no saibire dawla kama amakena soro ma ko ka fodi la se jama bela jelema fion va bora yoro woro kam magge ambe fodi bela jele ansaru ani ansaru kanbaw ani salama bela jele ya rabbi anskira herala ala kan wuli herala amela ko ta muso fu dante foli mina an baw an kɔrɔw an dɔgɔw k'u ni gba ni n ko n ko musow ni ga nan duman ga ko tɛ ni n ko musow ni ga to duman ga ko tɛ ni n ko musow ni ga n ko furu duman ga kolo lakota musobaw n b'aw fo muso minnu ye kotow cɛ ta la ka sabali u cɛ ye k'u majugu u cɛ ye ni bolo bɛ na si o denw ma sini n b'o musobaw de ma kira ko kisi ni nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wa sallam ko an k'an denw degi jogoba sabara an k'an denw degi jogoba sabara o kɔrɔ a bɛ ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jogoba ni saba in k'an denw kala la jogoba saba in an ka kanu don an denw dusukun na a fɔlɔ ye jumɛn ye an ka kiraba sallallahu alaihi wa sallam i k'o kanu don i den dusukun na ka tila ka i den kɛ kira kanubaga ye a filanan i ka kira n'a somɔgɔw kanu don i den dusukun na alubeitu i k'o kanu don i den dusukun na ka i denw kɛ alubeiti kanubagaw ye o la Alhaji Idrissa Aidara a ko ka sigi jama bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛn n'a mɔgɔkɔrɔba k'aw nana hɛrɛ la cogo min na ya rabbi ala k'an bɛɛ lajɛlen kɔsegi hɛrɛ la k'an kɛ yɔrɔw sɔrɔ dugawu min bɛna don yan El Hadji Oumar Diabaté fɛ dugawu ninnu ala k'a bɛɛ jaabi n'an bɔra yan fana an bɛ taa an bolo don baara minnu na an b'a ɲini setigi ala fɛ ala k'a ni musa jaabu bɛn ala k'a ni kɔrɔta bɛn ala k'a ni daraja bɛn o la kuma caman t'an bolo kɛnɛ in a denbaya la wa kado yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan su in na an ma sigi ni kado min ye Mawludu Jara kɛnɛ nin kan Alhaji Idrissa Aidara a ko ka jama bɛɛ fo foli la dan tɛ foli min na o kɔfɛ an karamɔgɔ Al-Ustaz Al-Fadil Ba Watara ale bɔra ka bilasirali kunfɔlɔw kɛ barika Ala ye anw bɛ Ala le tanu su in na ka Ala barikada ni nin kɛnɛ sigilen waleɲumandɔn kɛnɛ ka ɲɛsin alubeitu bɔkolo ma n'i ko Mawludu i ye sanumanw de wele minnu saniyana ka tila ka bɔkolow saniya i y'olu le wele n'i ye Mawludu kɛnɛ sigi o kɛnɛ min sigila a barika Ala ye
Mami ala sona ka fonsereya anw ka se ka ye o kɛnɛ na anw de b'a la barikada mɔgɔ ye yan sɔrɔ an ka foli bɛ bɛɛ ye k'u ni ce u yɛrɛ ye ni kira ko tɛ anw bɛ mun na bilen o tɛ yen ni ɲɛ don ka taa diinɛ sira o sira i bɛ min ye o ye alakira n'a bɔnnaw de ye n'olu dɔgɔyara foyi tɛ bonya bilen o le kosɔn kira bonyana ka tɔgɔ caman da a la wali ka tɔgɔ caman wele a la ngo tɔgɔ minnu welela kira la a bɛɛ bɛnna kira ma kitabu kɔnɔ ko tɛ o ye e k'i hakili dayɛlɛ dɔrɔn tanu min n'o bɛ fɔ kira ma miatayin miatana wahidu min bɛ fɔ kira la o ye min sɛbɛra ka tugu ɲɔgɔn na n'o tɛ kira tanu ka bon ni bɛɛ ye o sɛbɛnbaga ka faamu danna yɔrɔ min na o y'o le sɛbɛn ka di an ma n'o tɛ kira ka faamu bɛ nin bɛɛ sanfɛ kira bonya bɛ nin bɛɛ sanfɛ kira sallallahu alaihi wasallam kabini a ma na adama tile la abulbashar ale le danfɛn bɛɛ bɔra min na adamadenya sira kan ale le sigira ka mangutuli kɛ a denw ye ka mangutuli kɛ a denw ye ka na se kira ma sallallahu alaihi wasallam a bɛ ka kuma bonyaw kan a bɛ ka kuma valɛriw kan a nana se muhamadu ma a ye muhamadu bonya fɔ ka valɛri fɔ a den dɔ bɛ yen ko sita o sita gɛrɛla fa ra k'a ɲininka a ko ne fa i bɛ ka kuma cɛ min kan nin ye yala o cɛ in bi sɔrɔ cogo di e bɛ k'a ka bonya fɔ e bɛ k'a ka mankutu fɔ mɛ i nana fɔ k'a ka fisa e ye a ko a fa ma n b'a fɛ i ka ɲɛfɔli kɛ n ye o cɛ in ne ka fisamanciya kan n'o ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam o yɔrɔ la sita fa n'o ye adama ye a k'a ma ko e ye ɲininkali kɛ fɛn min na ni ala sɔnna n bɛna ɲɛfɔli k'i y'a kan o ye adama tile ye k'a sɔrɔ kiraw ma na fɔlɔ nabi ɲumanw ma caya adama n'a ka denbaya dɔrɔn de bɛ dugukolo kan waati min na adama ye mawuludu kɛ n'a denw ye o mawuludu kɛra cogo di a ye nin fɔ tuma min na a denkɛ ko a ma ko n fa ɲɛfɔli kɛ n'o tɛ kuma in ma faamu anw bɛ e le dɔn i ka bon mɛ ka na e yɛrɛ ka kuma belebele wɛrɛ kan cogo di o le kɔnɔna na adama ko a denkɛ ma o a ko n bɛ ka muhamadu min fɔ ale le ye danfɛnw bɛɛ fisamanci ye hali mɛlɛkɛw a ka fisa n'o bɛɛ ye bisi tati asiya ni fɛn wɔɔrɔ ye ala ye muhamadu bonya ni mɛlɛkɛw ye ni adamadenw ye ni ko wɔɔrɔ ye ayiwa denw ko an fa o wɔɔrɔ o ɲɛfɔ an ye dɛ a ko a wɔɔrɔ fɔlɔ ala ye kiraya min d'a ma ka nabiɲuman min d'a ma o ye ala ka kɛrɛnkɛrɛn ye ka d'a ma nka ala ye valeur wɛrɛ minnu di a ma ko a fɔlɔ zawajahula ko ala le ye furu kɛ k'a di muhamadu ma sallallahu alaihi wasallam kadijata ni o ye an ba kadija ye ko a y'o le kɛ muhamadu furumuso ye ni o kɛra kira furumuso fɔlɔ ye kisatigi caman bɛ min fɔ o la kira muso fɔlɔ ye a ka kɔrɔ ni kira ye san 15 o le kɛra furumuso fɔlɔ ye adama de ko a denw ma ko o min yɛrɛ kɛra ka di muhamadu ma ko o kɛra muhamadu ka fisamanciya le ye ala yɔrɔ ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan ni kadijata furuli ye a ma ala k'an bɛ sababa ma karamɔgɔkɛ kadija ni kira furu bɛ kɛ don min na san 15 a ka kɔrɔ ni kira ye o la mɛ mun de na ala sɔnna ka o kɛ kira furumuso ye k'a sɔrɔ npogotigi caman min ma kan ala bɛ se k'olu ka furu latigɛ kira ma sallallahu alaihi wasallam kun dɔ bɛ o fana na ala ye kira ɲɛnafi a ma fatigiya jabɔ a ma batigiya jabɔ a ma balimatigiya jabɔ ala nana muso min d'a ma
ayo ke tafetigi ye muna si hakɛ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ surunya denibaya hakɛ la ko o kɛra kira ye walisa ni kira bɛ taa adamadenya barow la tuma min na a ka ca la ni a n'an ba Kadija bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ale bi musoya ni furu kɔnɔna ko dɔn ka tɛmɛ kira kan a ti kunnafoni ɲini fan wɛrɛ fɛ o hakilila bɛ sɔrɔ ale la k'a bilasira n'i y'o kɛ denmisɛnnin ye a ka gɛlɛn o ka se ka faamuya di kira ma o yɛrɛ bɛ bila kalanbulon de kɔnɔ ka faamuya ɲini a yɛrɛ ye ko ala y'o kɛ kira ye sallallahu alaihi wasallam ko o ye kira ka fisamaciya dɔ ye o min ni o kɛra kira ye o ma k'ale adama ye wa Kadija ta yɛrɛ ye jɔn ye Ala k'an bɛ sababa ma ne baw an k'an jija an ka Kadijatu ladege nin yɔrɔ la n bɛ n ba fo n'o ye Seyida Kadijatu Dawo ye an b'a dɔn kabini Mali sigira fɔ yan kabini don min n'a tugura an karamɔgɔ nɔfɛ fɔ bi kuma fila tɛ yen karamɔgɔ mako bɛ min na o y'a sɔrɔ ale labɛnnen don kɛli kama a n'a dɔgɔ minnu bɛ yen k'an b'u bɛɛ fo n'Ala y'i kɛ karamɔgɔ ye ka i lajarabi ni furumuso ko ye a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ dɛ nka anw bɛ Ala fo o la k'a daw a n'a tɔw bɛɛ a y'a tɔgɔma tiɲɛ ta Seyida Kadija a kɛra jigi ye kira ma hakili tali la ka kɛ jigi ye kira ma dɛmɛ bɔli la ka d'a ma ka kɛ jigi ye a ye furu kɔnɔ wallahi Kadija ngo Kadijatu ka ɲɛnamaya bɛɛ Kadija ma foyi ɲini kira fɛ k'a fɔ Kadija ye fɛn dɔ de labɛn ka n'a fɔ kira ye fɔ nin ka ɲini ka di yan ka n'a fɔ kira ye fɔ nin ka di ne ma k'o ma kɛ Kadija a ye fɛn min ɲini kira fɛ o kɛra fɛn fila o fɛn fɔlɔ o kɛra k'a to fɔ sayabana kɔnɔ Kadija ye fɛn fila ɲini kira fɛ a ye fɔlɔ fɔ a ye a ye filanan ci don Seyida Fatima da k'o fɔ kira ye bana gɛlɛyalen kira ko a ma ko Kadija farigan bɛ cogo min na a gɛlɛyara danbe ko bɛɛ la Kadija ko a y'a faamu ale b'a dɔn a tɛna bɔ a ko nka laɲini dɔw bɛ a bɛ fɛ k'o kɛ kira fɛ yanni ka se a nin bɔli ma kira ko ye jumɛn ye a ko kira ma a ko laɲini minnu bɛ n na o tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Sheikh Mar Jabate Balik ale sɔrɔla ka bɔ ka waleɲumandɔn foli ta ka ɲɛsin nabaga jama bɛɛ lajɛlen ma ani fɛn o fɛn y'a dɛmɛ baara in kɔnɔna na ni ka sɔrɔ ka dakuru ɲɛ fila bilasirali tugu o la. Le gouverneur Mbafo ainsi que la police et le brigade et la mairie aussi tous les corps Mbafo di babé an sera gouverneur fɛ k'a fɔ a ye a ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na ko dugu y'a ta ye a ko nka seminaire b'a bolo yan musokɔrɔ a tɛna yan sɔrɔ n taara commissaire fɛ yen a ko Jabate min ka gɛlɛn ale ma ni n ka maa o maa natɔ ye gɛlɛya sɔrɔ corridor la n k'a wele a ka numéro de bɛ wolo a ma dan o ma a taara n fɛ yen wula in na a ko Jabate e ka mɔgɔ duman ye gɛlɛya sɔrɔ a natɔ n ko mɔgɔ m'a sɔrɔ a ko wa k'u bɛ yan su in na hali a bɛ si yɔrɔ min na k'u b'a garder fɔ ka se commissaire y'a fɔ n ye an b'u fo an ka foli bɛ brigade ye o fana y'o bonya fɔ an ye ka tila ka la mairie fana fo nin bɛɛ nɔgɔyara ni aw yɛrɛ de sabu ye n'an bɔra yen sa an ka foli bɛ Kozim ye ani tɔn ɲɛmɔgɔ bɛ yan Tijani aw wulila sa o ye min fɔ a y'a bɛɛ denmisɛnnin fitinin min kumana ye sa an den don Porgo an den don denmisɛn min tora yan n'a ka denmisɛnniya ka examen kɛ ni Egypte kalandenw ye Misira ka gagner k'a to la ko taa o de Porgo ye ayi diɲɛ bɛɛ bɛ yala i t'a ɲɔgɔn ye n'ale tɛ ka leçon d'u ma k'o to Egypte Jamia Azhar la ka tila k'a lase arajo la ni kalanden bɛ yen min se ka fara n kan o ka fara n kan a tora la ko taa ka biki ta k'a jaabi d'u ma o ye premier gosi a tɔgɔ bɔra n'anw ma waso ni nin ka kalan an bɛ waso ni jɔn ka kalan ye
ko pour wa ya fa shufra no Muhammad Lamine Yarbanga ko ala ka baraka do ala amin mek la ka fulidi ni ala sonanga bare maninga mare o yan sutura ni mo min ka bonya o le barka kulubali ko saraba la bulu maren ko ta fi ay min ke dakasam yalo parenta fore sisa ndogo cebulu mais marani che kwama ta nindi min ka gelema ni nya dame kene ka ko ni ndadi do ika fuba dafe Allahu akbar chauti kidi chauti kidi Allahu akbar anana kanan zigi ka foin akun chei min vonya yisrana konga fi afle Allahu akbar maro jara mugu min dira ma ni nya da foy kungulo be wuli ma ko che kwa ma kun tana mi da kana sam Allahu akbar mbafu ma ti buya ni maute ma shite ku kilim yere buya maude bi buya ko maran ni che pare fana asaraba la bulu jabate chemi ati changer wartne changer fangati changer mulo la Allah ko taben don katima ko warti e warti de ka so neti ka warti ya do Allahu akbar ye fama ye ka so ne maju dala ne kala bembo Sheikh Sherif Usman ko ma ko jabate ni ye madali wala yi fara ma dangolonga ngo haidra mita Allah harante madali Allahu akbar alani ci o temelen ko fe mun bora malambu fo maliaw nana burkina be onana be saraba la mo mu yande me bare na chara ndom sobe ya ko makone nga fodi baye ndom sobe ya Fatuma tanga fodi baye ndem sobe ya ko mam kone nga fodi baye ngam sorba be anu haja maram jakcha sarabe ala bulu inna fulu hakimin black aduma be ala de asheri Allah kui deme parce on be sebe kero deme nga antenne lo mo deme Allahu akbar balik anci ne deme na de on te mar dali on zemen ba ere la ni kera mar dalla hal ni ko ala fle mawte dala Allah mam jakche ko saraba ala bulu mawma ya deme andinga haruna ka saraba la bulu amin anto che karam ko abakar wotara be saraba la bulu be ya se ko ke bare mbi ke chuko wala maru jara ni la ko tade ne banga dugu de yaay mesran tugu belante saraya Allahu akbar nde saraya de yen do ni do e yande mbulu madele kala dimso shimaraka jibate sigatala yen donyi don we yande madele ki muso ko fo yen donyi don yando madele ka joyi ka blondara de muso kama Allahu akbar ne denti kaso balik a wuni nga ke ko a jora jonga dala ubi jonga jobala la ko ta wuni nga jo balik ne tentani ni ma fembe nsemenga ala la ube Allah wala ambe ala tanu kala barakada ne bamso be kena kabi kabo binaw fambe ko saraba la bulu ne koro be kena ka balmaya kono ka ira ka fo ne kungo nyashini ma untado nga marjara ni be fara nyonga bango so anaka vis fo no Idrissa Traoré nyamo ndo ka fo barkay mani manu ka ka jen nenu ni sabe la dugo kele ko te senyo bango so asraba la bulu Idrissa saraba la bulu o tebelen ko fe nere muso we bazande kala ka dongana aywa a uya mugu sangana dia ko metre jole ko metre kire ko wa sawa na yo metre ko non don sa na ku yo dia mbo fara nan songoka ka kala ka ta kala o mata wa bi nan nawa mo na ku yo fonye ne bo na ne be odowa ba ka kan nan songo en na songo te mami ko ne ko ka wa bi nan fando ma ku go sama wa balik la mbufu o saraba la bulu mawludu ko de ambani ala fa ya rabbi an nafala ka dam o temaden ko fe même miseni ka fu mali dugu dodo
min wajudi ka yani nga na de boray olu ya me ko la ko tabina mawludu ke o yoro kelen be ne re nyene kanto mallay sawe mishi kelen san o yoro be o ya kalange kunna sini ka kala ka image chima ko ala kala ko ta mawludu ski herala ka wuli herala o ken ko fa ambe salamu natuko ko saraba ala bulu madu na bore ambe kira ko la ambe mi fo ay dron dugumu nana ani kata se mun tulobe ana aw kana sira mawludu ko nye aw be sira mogo mun ye kalanto la katema o ka abe sira mun ye o ma fengala kwa mo kala abe sira mun ye o te kamme ko ate mimme ma abe sira muna mawludu ko aka sebedo chewche sinde kira ko la lahara kira sinte ka ko la Allahu akbar ya fo Mama sente kira kula jena ni sara kira dati kungula lahara wani kira dama do chawe kungula lahara beta jadame Allahu akbar alakana ngala afre muyemba fa yaka hakriski ndina kana fawda yarala ni selna wi selika misrila seli bani ko ka fo ko al fatiha kana sigala show adaliya be mbuluya chawe sigara la kula adaliya be mbuluya karamogoti kelekeni marfaite kelekeni bribe kelekeni daladi al adilla hunaka yani shay'ain min al adilla fenfla debe dalilola hunaka naqli wa hunaka aqli no fenfla sordi bolo e ka klaki ka dine bi ma do ka galo kama ko ye chugo chekai ye nalo mande akana sara o ma kelon ko ma ko ka ta shudo kaburula ay bismillah tan ko don kala ko haramu do ta kala makala Allah ni makala ni karamo makala be kala bal yakko deke do balik o ma kilon ko ma ko ni shu saraka boko haram kwati be jonyo fuyi adaliya bebe mbolo ya dafade balik ni mako balo bi karamo namba dama adafade be o mo kre le ko ma ko ala be kene min ganu e moldu ko bida ko be tuwa ay mo ba nyina ka tanya ko bida ko be bida kalama wallahi ani bida ko kera ko ni ko fen kera kira ko ni ko e haram ye esi ye fendo mi ya duida ma fendo e be warde no fen ga eta da no fe anga moldu kene sigi mun fora shuina ala ko kira ko ay ni ndabla o de ma foyo me fend mambe mana mimbe foni kene nga no te do islamo do suna ma kene mun ko ma ko ne bidai mbo de bo akuna abe yoro akadana moldu ni bidai ko cheka ja bidai de do me bidai mino bidai hasan Allahu akbar bidai ko de akira kira ko me ma bawmo me al bidai ala darban bida yi fenflade nyuma ni juguma mais ne ko bida be juguma e amba foro de dangue makala ali karamo makala wallahi tabate chemiye bida keleke e baldu keleke Sheikh Sherif Ousmane Madan Haidara na farafin ko ta fa aflega farage o tobi faranzi o ete sasa mutu bi ghazik sadika dimi Allah na ko ta fa farage o fle ko tobi ka bayadu wallahi atna are don sa otuma me mi foy bida nyuma bala juguma bala moldu kalite bida juguye dumni be sura kono gleki babe sura kono mobli rebe sura kono ole diminti lawa wa obe sura kono no te sura kono e ka butigi ferme e franski kunye ki be fendo de soro foro sene kunye ki be fendo de soro ou bien tayre ba ka machine ga ringwa be fendo le nyinna eni fendara ambe doara de fente mina o e galoy hali ala ko fembala no tala ambe boala otma mimi foy mawludu akake akana be tarde ay mishufa ma folo min kera sabi kanke malikil musfir akele kumese ka nyame ba sabakantige ay sanke me shige de ka boke Allah doni kira bo na bo akara ba be durala Allahu akbar bida nyuma be ni bida be jugumay e mo chema wolo kira nyena o bida de ko ni bida be jugumay e fama banga nyene onake bida de o betwe fembe anga islam ya kono bi ni mage kira tlela Allahu akbar
abe misiri mun yera te ko almami be do woni ngono ki joko kibla kira tile be o make Allahu akbar ou be ngo kulo bala ou bien be ka fon poche wono de o kulo dara wa balik o ka sege o kulo bala misiri min jomba bulo bi almami be do wo min kono ki joko kibla kira tile be akunte bid'a mais muna o make le ko ka o toy misiri kunkolo bɛ sanfɛ n'o y'a ka manaru jɛn ye ani maharibu olu mun bɛ aw fɛ nin waati na kira tile kɔnɔ si ma ye a bɛɛ daliya bɛ n bolo yan Qur'ana min b'i bolo k'a fɔ ko al-Qur'an ka Qur'ana ta i bolo ko al-Qur'an wallahi a ma kɛ kira ɲɛ dɛ bida o to yi ka sɛbɛnni kɛ Qur'ana papier kan ko bisimilahi rahmani rahimi o ma kɛ kira tile la fiyewu bida shakili mun b'a la ka tomi saba bila kunna k'a kɛ fata wala dama wala kɛsiri o ma kɛ kira tile la hada bida mais munna Bamako la ni nin bɛɛ kɛra kira ko a b'o bɛɛ kan a ma se k'o si nangari fɔ mawuludu i b'a sɔrɔ kira juguw de ka taa sira ye nin y'a kana fara o kan munna o ma mirabu kɛlɛ munna o ma Qur'ana kɛlɛ mais o bɛɛ tora yen mais munna a bɛ taa nin kɛlɛ donc an bɛ min fɔ a ye mawuludu kɛ o a kɛbaliya o i ye mawuludu kɛ o i tɛna taa jahanɛmɛ na i yɛrɛ m'a kɛ o i tɛna taa alijinɛ na i yɛrɛ bana na o a fila bɛɛ ka kan min b'i don jahanɛmɛ na a tila k'i don alijinɛ na o de ye wulibali ye a bɛ f'u ma ko al-usul o de ka gɛlɛn nin bɛɛ ye o usulu ninnu na adamaden kan ka siran o de ɲɛ ka tila k'a ɲini Ala fɛ i kana sɔn fiyewu i ka kɛ o maaw cɛla n'o sɔrɔla i bolo ka ban a kɛra baara ye dɛ o min bɛ an bolo bi o cɛjuguba de bɛ anw ka diinɛ kɔnɔ bi n'an k'o ma ko aslu diinɛ kɔnɔ yala ka taa kɛlɛ kɛ ko mawuludu yala ka taa kɛlɛ kɛ ko a dora ta a bɔra ta a t'a lajɛ fɛn min b'a don jahanɛmɛ na ani k'a don alijinɛ na a t'o ɲɛɲini wa Haidara ma bonya sɔrɔ ten o aw tora ngalonbatigɛ nɔfɛ a tɛ bɛn ɲɛ nin ye a tora a tɛ canga a dora ta a bɔra ta a t'a ɲɛ nin ye tiyara ka filɛ kɛ i n'a lɔ k'i cira maa na baraka t'e la k'i bɛ maa kɛlɛ baraka jumɛn b'e la an b'a fɔ Alhaji Umar Konate ma kaburu kɔnɔ ko Ala ka yafa ma ale de ko ma kɛnɛ ka don dɔ a ko Serifu ni maa tɛ kelen n'a wallahi a bɛ nin fɔ don min k'a ta o don fɔ bi n bɛ sa n'a a tɛ bɔ n kɔnɔ Konate de y'a fɔ n ye ko Serifu ni maa tɛ kelen kira mɔdenw ko kana tulonko la a ye nin fɔ a da la n ye don min na o don ni bi cɛ ne ma tulon kɛ Serifu ko la mɔden min kun sabalilen don a bɛ fɛn dɔn a n'a ka bonya ta di da lahara ya rabbi Ala ka yafa Serifu kɛ ni maa tɛ kelen o la an bɛ kɛnɛ min kan k'a fɔ kira ka bugu bɛ kira kan bɛ a sankɔrɔ ta la karamɔgɔ min y'a bila valeur la Haidara don hali sini a b'a kan a ye kuma min fɔ kunun ani bi a jogo bɛɛ ye kelen ni ne tun ye kuma kelen sɔrɔ a ka kuma na min ni a ka jogo ye ɲɔgɔn bila ne tun bɛ se ka ban na mais a ye min fɔ a ka kuma na ani bi a bɛɛ kɛra kelen o de ye ne da Haidara la kɛlɛ ma kɛ dɔ kama seli tɛ silamɛya ye bɛɛ k'a dɔn bi ko seli tɛ o kɛlɛ b'o la wa kɛlɛ t'o la o n'a y'i ja seli i kana kulusi yɛrɛ don Haidara ka mun b'a la a y'a f'i ye dɔrɔn de ko seli tɛ silamɛya ye wa a kɔrɔ b'a kan o tuma Haidara ko Haidara mɔgɔ min ko seli tɛ silamɛya ka misiri min jɔ Bamako t'a filɛ Bamako bɛɛ a ɲɔgɔn tɛ o to yen a ye min daminɛ sisan 10 miliyari dɔ k'a jɔ n k'a filɛ arabu wari t'a la mais ni arabuw tɛ e ka misiri bɛ jɔ wa arabu misiri yɛrɛ jɔlen ka seli a kɔnɔ e se tɛ maloya wa e farafin ka taa kɛ ni arabu ma misiri jɔ ko e tɛ misiri sɔrɔ fo de olu k'a sɔrɔ a jɔ arabu misiri n'o kɛra e ka waso yɔrɔ ye n balimakɛ silamɛya t'i bolo ne bɛ arabu dɔn ka tɛmɛ i kan a taara misiri dɔ daminɛ yan fɛ don ɲuman ye sa ko 10 miliyari a y'a fɔ arabu dɔ ye k'a ye miliyari 1 dɔrɔn d'i ma n'a sera k'a kɛ misiri bɛna jɔ k'a d'i ma k'i yɛrɛ ka kabakuru bɔ k'i yɛrɛ ka cɛncɛn bɔ k'a baaradenw k'i yɛrɛ ka bɔ ka sɔrɔ ka kogo dɔ jɔ ka tɔli bila o kunna o yɔrɔ bɛɛ ji bɛ suru i kan o ye misiri ye wa
an b'a fɔ Haidara ma ko Haidara o la jama o jama bɛ yan Haidara ti kɛlɛ ni maa ka juguya ye a ti kɛlɛ ko n fa t'a fɛ n ba t'a fɛ i b'a kɛlɛ n'i yɛrɛ ka dɔnniya de ye ne ma fɛn de sɔrɔ a la ne b'a kɛlɛ ni min ye ne ma tugu n fa kɔ la n ma tugu n karamɔgɔ kɔ Haidara ko la ne ma tugu Morishi kɔ Haidara ko la ne yɛrɛ ye min dɔn a la n tugura kɔ n'o de ye wa o de bɛ n se kaburu la n tɛ se ka bɔ a kɔ nka ni n tugura kɔ mɔgɔ kama n'o bɔra kɔ n b'a bila. N'a ko misiri jɔra ko man ɲi a ka mobili bi a t'a lajɛ ka karamɔgɔw bila V8 kɔnɔ bi jɔn y'a kɛ Haidara tɛ karamɔgɔw bila V8 kɔnɔ bi Haidara tɛ jɔn tun b'a kɛ ale kama a kɛra dɔ nin filɛ ka ne fiyɛ fiɲɛ suma nin bɛ n kan Haidara kama n fiyɛtɔ filɛ n'o tɛ a kun bɛ kɛ wa karamɔgɔ min kɛra sababu ye ka nin bɛɛ kɛ ne filɛ ale min bɛ ka n fiyɛ funtɛni b'ale la mɛ a filɛ ka fiɲɛ suma nin jigin n kan Haidara bonya kama mɔgɔ bɛ se k'o kɛ wa forage min sen n'a bolo forage 1000 ani kɔ fandenw a ka jimi maa bɛ se k'o kɛ wa wallahi n ka la masara n'i ma Haidara juguya dabila i si bɛ ban ka sɔrɔ i sa waati ma se fɛn maa n'a tɛ fila ye ani maa tɛ fila ye komi man di a b'o de kɛ k'a ta Ala ye n dan n'a jɛna fɔ bi a ma wari jate ɲɛnɛ ka wari d'a ma k'a k'a jate depuis n y'a dɔn don min fɔ bi a ma kɛ ɲɛnɛ ne de tun b'a ka wari mara wa n'a bɛ wari bɔ ka d'i ma k'a jate k'a ta Ala ye n dan ma ye a b'a jate a b'a sama de n'a bɛnna ma a b'o d'i ma ale mana wari kama ale tɛgɛ kɔni wari tɛmɛyɔrɔ de ye nka a sigiyɔrɔ tɛ yen n'a nana dɔrɔn a bɛ taa maa bɛ se k'o kɛ wa a ye mobili joli di karamɔgɔw ma alimamuw ma a ye so joli di karamɔgɔ ni alimamuw ma a ye muso joli di fantandenw ma a ye muso joli di adamadenw ma ka so san ka di mɔgɔ joli ma a y'o kɛ ka karamɔgɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ ka wari ta k'a di gouvernement ma ko a ye miliyɔn 100 caman k'a ta Ala ye n da ne Haidara tɛ maa ye tɔw bɛ taa minɛ faamaw fɛ de ale bɛ faama wele k'a d'u ma de wa Haidara o la n badenw bɛ min fɔ a ye kuma jan tɛ n bolo an nisɔndiyara mawuludu in n'a diyara n ye wasa da don Ansaru n bɛ kuma aw fɛ tɔn ka ca mɛ n bɛ bere da aw de ka tɔn tɔw b'o ta sɔrɔ aw fɛ ne ye tɔn de ye nkalonfin kiriri i jogo de b'i kɛ tɔn de ye ne ye silamɛya tɔn ye muso kunnagolo o ye jɔn ka tɔn ye Ala ka tɔn tɛ e ko k'e ye silamɛya tɔn ye denmuso 3 a bɛɛ ye ɲamadenw de ka du kɔnɔ an bɛ kira min ka mawuludu la o k'a ma ko e tɛ mawuludu kɛra ye dɔw ka mawuludu ye an ɲɔgɔn bɛ faga ɲɔgɔn 3 an ye misi 10 faga misi ko don wa ɲɔgɔn ko don wa cɛ ko i jogo ɲɔgɔn ye misi ko ye kelen wa i jogo ɲɔgɔn ko ye wa an ye mawuludu kɛ n'Ala sɔnna gbata 10 fara gbata ko don wa karisa muso 3 min b'i bolo a 3 bɛɛ ka sɔrɔ a furulen don a kana kɛ orgie b'a la e kɛlɛ b'o la wa karisa ni den 3 b'i bolo a k'a sɔrɔ i den y'a bɛɛ ye a kana sɔrɔ i den bɛ waliso kɔnɔ fɔlɔ bamanan filɛ ka denw kɛnɛ k'a bila den 20 bɛ jɛ ka sigi kɛnɛ na don kelen ka taa u bila ka taa bulon fɔlɔ kɔnɔ ko a ye kulusi don o la bulon fɔlɔ bɛ fani dɔ minɛ o la ko kulusi k'a fɔ den ma ko i janto yɛrɛ la ko nin ye kulusi ye ko i kuru i si kan ka n'a to i si ka bɔ so wɛrɛ la o ye bamanan ye ka tila k'u bila ka taa bulon 2nan kɔnɔ a ye dileki don a kan na o dileki ba dotɔ dalibani ko cɛ ko nin dileki dekun tɛ fɛn ye dɛ ko i dulon i ba la ka n'a to i ba k'i fa tɔɲɔ n'o kɛra n'a kɛ barikaden ye Allahu akbar balli k'i gulon i ba la kana sɔn a k'i fa tɔɔrɔ n'i ye den 3 ye i gulon i ba la kana sɔn a k'i fa dusu kasi n'i ye den 3 ye nka ni den 5 bɛ muso bolo bi cɛ ta bɔra la a bɛɛ kɛra muso ta ye cɛ ta t'a la kɔnɔya 10 kɛ n bɛ ka do fa nka wolo juru b'i la bulon 3nan ko a ye ta ye o bɛ taa fura don a kun na ko cɛ ko fudun dabila an ka karamɔgɔw bɛ ni faamaw ka bulonda tɛ o tɛ balo an ka karamɔgɔw bɛ ni waritigiw ka bulonda tɛ o tɛ balo wallahi wulu ye kɔngɔ sɔminɛ mɛ an ka karamɔgɔ dɛsɛra kɔngɔ sɔminɛ o ma da ala ko la a antum ashaddu khalqan am as-samaa bana
yani kunfin ka ɲɛ fɔlɔ ye ka ɲɛ e min y'a ka tɔrɔsi ye ne ye tɔrɔsi fa a bɛ taama dibi la a mɛnɛ Haidara gasi ma sɔrɔ Haidara ye diɲɛ dilan k'a ban ka bɔ yen ka taa farajɛ sɔrɔ farajɛ la ko Haidara n bɛ kuma fɛ denmisɛnw aw nɛgɛra karamɔgɔ ye fɛn dama fɔ n y'a bɛɛ ye tiɲɛ ye bi o ye n da la ne ma tugu mori kɔ i kama ma tugu i fa kɔ ma tugu i karamɔgɔ kɔ n ye min dɔn n tɛ fatɔ ye n fa ye n bange ka n bila kalan na fo bi ma baara fila kɛ ne ba danna den fila de ma ne ani n dɔgɔmuso Hawa ani ne ye maaw nɛgɛ ne ma n fa janfa n badenw a ye n ɲɛ depuis n y'a mɛn a ko seli tɛ silamɛ ye ne yɛrɛ tun ma sɔn a ma fɔ n sɔnna a ma wa bi a kɛra tiɲɛ ne ko n ko i Haidara filanan hali de fɔlɔ y'a jira ko monturuba mankan misiri la ko haram karamɔgɔ ko mun na ko a y'a fɔ a kɛra dugu min na an taara a ma ja dɛ mais bi misiri jɔra bi plaki b'a la ko s'il vous plaît fermez votre portable ne ko a ma n ko Haidara o ma dan o ma dɛ Haidara ko de ko monturuba mankan haram mais bi téléphone cloche le b'a kɔnɔ o cloche ne bɛ monturuba kɔnɔ Haidara ko o de maɲi ko ye haram a ko mun na ko a y'a fɔ a ko Ala tiɲɛ dɛmɛ mais bi cloche bɛ téléphone kɔnɔ k'a d'a ma ko a y'a bila poche la n'a ko bɛɛ ni bɛ bɔ Ala kan ko téléphone ma bɛ ka sonde n'o fagara ka sɔrɔ k'a lafilɛ o y'a sɔrɔ Ala taara a mɛnna o ko tuma ko ni mɔgɔ min ka portable sondera ko tu peux miri fara Haidara kɔni m'o fɔ Haidara m'o fɔ dɛ miri fara Haidara m'o dɔn a la aw de y'o dɔn a la ka tila ka seli kɔrɔta daminɛ Allahu akbar Allahu akbar n'a sera laban na ko la ilaha illallah ko a ye téléphone faga o fana farala i kaaba kan Haidara kɔni m'o fɔ ne ko a ma Haidara n ko i bɛ ca kan o tuma o ne da Haidara la wa n bɛ taa lahara ne karamɔgɔ fatulen ka serifuya fɔ ne n'o ye Konate maa tɛ ne b'o kan e de bɛ nɛgɛ ne tɛ nɛgɛ anw bɛ a fɔ su min na ko sunɔgɔ bɛ an na nin tɛ o su ɲɔgɔnnaw ye bi ye samedi ye ka taa anw ka busumɛnw ka quartier la o bɛ dɔn na isa fɔ fajiri u t'a lɔn ko maa bɛ sɛgɛn nka Ala ko kɛnɛ anw tɛ sɛgɛn o la dɛ n badenw an b'a ɲini Ala fɛ o ye min fɔ a faraw si ka Ala k'a kɛ o la sa n badenw komi n y'a f'i ye cogo min na o la mɔgɔ kana f'i bɛ mɔgɔ kɛlɛ ko dɔ t'a fɛ adamaden bɛ mɔgɔ kɛlɛ n'i ye min dɔn de min ka gɛlɛn o ye usulu ye furu ninnu an k'o to yen n badenw Fatiha ko a bɛ ta mawulidu ko bɛ ta kana kalan kɛ kaburuda la ou bien kana kaburu la ka kogo lamina la ou bien kana bɔgɔfin bila kɛnɛma k'a do ta k'a bɔ ta hada furu fiti an k'o to yen min ye asulu ye an k'o ta asulu fɛn mugan bɛ yen kira kuma n'a kan a fɛn mugan cɛw cɛ sen yera a la kira ko n dati kunkɔrɔ lahara a fɔlɔ o ye filankafoya ye maa joli bɛ yen ni sɛ b'i ka so ni a sara don min i bɛ hami ko n ka du bɛ na saga bɛ mɔgɔ joli ka du kɔnɔ bi n'o saga tɛ tɛ balo bagi joli bɛ yen n'o bɛ maa dɔw tɛgɛ la bi n'o tɛ ko n ka ko si ma ɲi n badenw o ye asulu dɔ ye fɛn jumɛn don bɛ gadi kɔnɔ bi musow bolo sinamusow kama musow bɛ ka fɛn jumɛn dɔ bi yiri la u sinamuso kama u sinamuso den kama muso ni ŋɛnɛ ka jugu i den tɛ ɲɛ wallahi Ala ma muso ma ko ɲɛ fiyewu muso min ŋɛnɛ ka jugu parce que muso ka ŋɛnɛ a sara y'a den de ye ni ŋɛnɛ ka i den b'a segin ma n'a ma ɲi a b'a segin ma a filanan mɔgɔ min cɛ sara muso min cɛ sara filiya ma ban e ye téléphone caman ko ni filiya banna kana sigi mɔgɔ kunbɛn n'i ta hali ni diɲɛ cɛ bɛ banna n'i y'a ta kira ko n da t'i kunkolo lahara mais anw fɛ bi a bɛ cogo di muso bɛ yen ni cɛ y'a ɲini bi n'a ma se ka taafe foniyɔrɔ sɔrɔ a la n'a ni cɛ sara yanni k'a to tile 5 ka taa téléphone bɛ d'a ma ko hakili sigi ni filiya banna n'Ala sɔnna an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a sigira cɛw cɛ ko i bɛ jahanama na o ye asulu ye o tɛmɛnen kɔfɛ a sabanan ka muso furu ka kɔnɔ to a la mɔgɔ ye muso ta ka kɔnɔ to a la alimamu min ye furu siri a t'a kalama mun y'a woro ɲimi u t'a kalama mun taara sigi a kɛnɛ kan u t'a kalama k'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a kalama muso fa n'a ba b'a kalama kira ko n'aw fɛn fɛn sara n da t'a kunkolo lahara o ye asulu ye
ananina mɔgɔ min ye jama ka nafolo dun jumalo fɛ bɔrɔ bɛ di dɔw ma ya ko a ye wari minɛ fi sabilillah n'a sera kɛfɛ a bɛ 100 bila a yɛrɛ kun ou bien k'a siri tafe kun na ka jama ka dɔrɔmɛ 100 to maa o maa kun muso la cɛla n'i sara kira da t'e kungo la maa joli bɛ misiri la n'i buyani bɛ galo kan ni mɔgɔw ye sirida 2 d'i ma t'a bila misiri la e ye 1 bila i ka so a 1 bila misiri la nga la fo k'i sa n'a b'i ka so kira ko n da t'e kungo la dɛmɛ 2 dir'i ma t'a di mɔgɔ ma misiri la e ye 1 bila i ka so ka taa 1 bila misiri la a bɛ cɛw cɛ ka so n'i sara kira ko n da t'e kungo la man ghashana falaysa minna mɔgɔ mɔgɔ y'an janfa i t'an dɔ ye o joli bɛ misiri kɔnɔ a tɛ kɛlɛ k'o k'a fɔ maramarakaw fatiya kana kɛ dɛ a kana nin to sukora dɛ abatil wa turaha maramarakaw don a kana lamɛn dinɛ tiɲɛ kuma don a kana lamɛn wa an b'a tigiw kɛlɛ fɔ kaburu la nahnu min tasawufin an ka kɔlɔsi tɛ bila maa si ye ne bɛ sira i ta la ne ta bɛ n bolo farafinna ya diinɛ kɔrɔ tasawufu lo ni kɔlɔsi kun t'i bolo farafinna don tɛmɛnen maa t'i ka denw de kɛ ya an k'an bolo minɛ na san min an b'a san dɔn min nana ye fana an b'a dɔn a sara cogo min na an b'a dɔn nkalon tɛ an bɛ min f'i yan an b'an yɛrɛ kalama an hakili b'an fɛ wa kunfɛ kuma tɛ a daliya b'an bolo i y'a dɔn an y'a dɔn o bɛ mun dɔn k'an t'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ a duruna a wɔrɔna yalɔ ni y'a f'i la n ko jama ka wari tɛ dɔwɛrɛ ye o a bɛɛ b'a kalama o muso 100 sigilen filɛ ka pare wɛrɛ cɛ ka ban k'a sara dɔw sara n'o ta ye dɔw ma sa fɔlɔ a bɛ muso la n'i sara kira da t'i kunkolo lahara yan'a bɛ taa kɛlɛ kɛ fɛn kuntanw kama hunaka ka usul muso 100 sigilen bɛ yan hali jaba min bɛ feere lɔgɔ fɛra a juru tan bɛɛ ka ban k'a sara hali jɛgɛjalan juru bɛ dɔw la ka ban k'a sara muso 100 bɛ yan ka taafe ta ka ban k'a sara olu bɛ taa mɔgɔ kɛ wa an ye misi faa dɛ an ye malo bɔrɔ 2 to ye misi ko dɔ wa i jugu ɲɛ o ye misi ko ye wa ni misi ko dɔ an bɛ se yan wa ko a ye mɔgɔw bɔ fili la a ye kira fɔ mɔgɔw ye a kun bɛ cogo di a jogo bɛ cogo di a ba kun bɛ cogo di kira ya zal fadli wal imtinan ya zal amun wal aman ya zal qudus wasbuhan ya haliman لا يخجل يا جوادا لا يبخل يا صادقا لا يخلف يا واهبا لا يمل يا قاهرا لا يغلب يا عزيما لا يوصف يا عدلا لا يهف يا غنيا لا يفتكر يا كبيرا لا يصبر يا حافظا لا يغفل سبحانك يا إله إلى أنت الغوث قلسنا من النار يا ربي اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بنبيك نبي رحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إن توجهنا وشيفعنا توسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا حسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إن قدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا حسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إن توجهنا وشيفعنا توسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إن توجهنا وشرفعنا وتوسلنا بك
إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا حسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إن توجهنا وشفيعنا توسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إن توجهنا وشفيعنا توسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. Kene yɛrɛ kuncɛlen kɔ an y'an ka kɔrɔfɔ galamani tɛngu an karamɔgɔ Sheikh Umar Jabate Balik a ye ɲɛfɔli k'an ye kun min b'a bila kɛnɛ in sigili la a n'u ye baara wɛrɛ minnu boloda ka sanga ni mawuludu yɛrɛ ye Lakuta dugu kɔnɔna na an ka jɛ an ka seriyali kɛ o fɛnɛ na. Adamaden yɛrɛ ɲuman ye maa de ye f'i ka tugu maa de kɔ maa min jogo kan i ta ye n'o kɛra yɛrɛ jogo bɛ ɲa nka maa min ni e yɛrɛ jogo kan i ta ye a kɛra karamɔgɔ a kɛra alimami ye n'i tugura kɔ a bɛ kɛ sababu ye ka tacɛ de s'i ma ni halaki. Bon o la ne ka faamuya bɛɛ la n ka kalan bɛɛ kɔfɛ k'a ta Ala ye n da ma baara fila kɛ ni kalan tɛ ne nana min ye o kɔnɔ o de ye wajulukan ye wajulukan min ni y'a mɛn karamɔgɔ da karamɔgɔ min ni y'a ɲɛɲini fo ka taa n tɛgɛ d'a kan o de kɛra Sherif Usman Madani Haidara ye n y'o de ka wajulukan a diyara n ye fo ka tɛmɛ n'a ka tiɲɛ fɔ Sherifuya tɛ Haidaraya tɛ a yɛrɛ y'a jira ni Sherifuya lo ale bɛ a dɛki bɔ a kan na ni Haidara lo ale b'a dɛki bɔ a kan na mais ale ɲɛ bɛ can min na ka kunfinw to fili la o fɔli de ka d'ale o de y'ale fana danbe ye k'a ta Ala y'ale dan a ma dɔrɔmɛ 20 dun Sherifuya kama a ma 20 dun Haidaraya kama olu kosɔn ne y'a ye ale ka ɲɛnamayaw kɔnɔ ka mawuluduko bila kɛnɛ kan bi diɲɛ territoire entier la mɔgɔ min kɛra sababu ye Sherif Usman Madani Haidara n bɛ can fɔ bi tabali kan bi n bɛ jama bi tabali kan bi k'a fɔ bi tabali kan ko wulibali ka mawuludu kɛ bi diɲɛ fan bɛɛ k'a kɛ san kuturu bɛɛ ye mɔgɔ min kɛra sababu ye o de kɛra karamɔgɔ ɲuman in ye n'Ala dun ye karamɔgɔ ɲuman d'i ma i kan k'i hakili to karamɔgɔ ɲuman na ka taabolo filɛ k'a nɔ filɛ o de kosɔn ne yɛrɛ y'a kanu san o san an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako ka taa mawuludu k'ale fɛ yen o la o mawuludu ni kɛli tɛ dɔwɛrɛ ye karamɔgɔ mana caya cogo cogo nka n'a fɔra ko Sherifu ni karamɔgɔ tɛ kelen i karamɔgɔ tɔgɔ mana kɛ Madu a mana kɛ Saka a mana kɛ Barama nka n'a fɔra ko Sherifu n'o jɔra karamɔgɔ cɛra karamɔgɔ tɔw bɛɛ bɛ tunu mɔgɔ min bɛ ye kɛnɛ kan o de ye Sherifu ye o de kosɔn an tugura kɔ an y'a nɔ ye fana nɔ ɲuman na o de kosɔn an y'o ta o de taara kɛ sababu ye ni mawuludu belebeleba in an y'a labɛn Lakuta yan yɛrɛ wolodugu la ani Nfadugu la n'o ye le 14 Sherif Usman Madani Haidara a ka kumakan dɔ bɛ yen a ma bɔ n kɔnɔ a ka anniversaire dɔ la tuma min n'an bɛ yani kɛnɛbani kan ni Ala sɔnna a da sera a ma ko ale tɛ Ansaru ye a y'o fɔ don min a balila dɔw la dɔw ma faamu nka bi a bɛ kɛnɛ kan ni Haidara ka Haidaraya danna Ansaru dɔrɔn o b'a jira ko nafa ma sɔrɔ a la Haidara kɛra diɲɛ bɛɛ ta ye a bɛ Faransi bi a filɛ ka bay'a di tubabudenw ma ni farafin k'o t'a fɛ Ala b'a ɲamari ka taa di mɔgɔ wɛrɛw ma siga t'a la jama cɛra ko Faransi bɛɛ ɲɛ b'a la Espagne bɛɛ ɲɛ b'a la Itali bɛɛ ɲɛ b'a la o la o de kosɔn ayiwa karamɔgɔ ka baaraw kɔnɔ a dɔw ye ɲumanya caman kɛli ye karamɔgɔ ka baaraw kɔnɔ a ye furajiw di a ye mobili di alimamuw ma ka so di alimamuw ma ka tila tuguni ka nafolomugu di alimamuw ma a yɛrɛ bɛ jamana min na o faamaw k'o sɔn a tila ka jamana wɛrɛ faamaw fana sɔn hali an yɛrɛ fɛ Côte d'Ivoire yan n'i y'a mɛn an ka arajo bayani na mɔgɔ min ka wari fɔlɔ kɛra k'a financer o de kɛra Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ye an y'a sɔrɔ fana karamɔgɔ kɛra sababu ye fana ka mɔgɔ caman de kɛ dugaden ye ka mɔgɔ caman kɛ fabuya na ni babuya na wa o tɛmɛnen kɔ a tilara tuguni ka joli di fana yira an na k'o fara ka baara kan k'a yira k'a fɔ Ala kira yɛrɛ ko kisi nɛɛma b'a ye man ahya nafsan fa ka'annama ahya an-nasa jami'a kira ko kisi nɛɛma b'a ye ko ni mɔgɔ min kɛra sababu ye ka mɔgɔ kelen ɲɛnamaya a kɛra komi ka diɲɛ bɛɛ ɲɛnamaya o le kosɔn joli di ni o labɛnna Ansaru bolo diɲɛ territoire bɛɛ kan joli di yɛrɛ sababu bi o kɛra an karamɔgɔ n'o ye Serifukɛ ye o la ne ye joli di maa min ma n'o lafiyara o bɛ den min wolo fana bɛ den min wolo o bɛ bato min kɛ i ka pourcentage b'a bɛɛ la o le kosɔn an ye joli di labɛn ka bɛn kira ka bangeli ma walasa o ka kan ma dalile ani seere lahara donna kullu kabirin min qablu kana saghiran lɔnni kɛra baw ko de fɛn fɛn ka bon bi fɔlɔ a kun ka dɔgɔ de o la an karamɔgɔ yɛrɛ mɔlidon in daminɛ min na Bamakɔ a yɛrɛ furumuso n'o ye Haja Bafina Ala ka hinɛ na o yɛrɛ ka taafe dɔw bɛnna dugu ma mɔlidokɛlaw sigira o kan
ya famu o meni o kene bi an kene da wono ke bi abe bloquer ka bangon ka bo jangene bugula kana se awa sadma no yimuru ketay kana boy bi fo mispora kana de gura an talo ambe tami ni be chan kan ka bala bi dimen chan ay reka kuma be ma fo ala ndinde me ala fo muso de makule ko ala ko chan de nan na ka fo ale ka do ye ko chan de nan na chan be ka de ma lo ka fo hydra le chan o lo ko son aya ira nga dugu bela ka fo ni shi na amna mawludu ke dumi kumba kene ka cha dugu bi sawa ani koy ka damne aywa yani lodi bo marala ka ta se go marama ka ta se fo belie marama yoro chaman be sampetro bo ka biya mo bora fambe kana kene ka do lakuta ire lamni dugu be ma bakele ani ko ole kumba kene ka ola mbala tado kala baraka ka fudi duma franchement u yayira ko bu karamo fe u yayira ko be ala fe u yayira ko be kira fe mo sente kira ko da dinya kono wallahi kira yere dati ko da lahara ni kira ma dado ma ko ngora lahara kishi yoro fuiti wala sanin son jara ka fudi duma o bora dugu la nga fuli buye ka damne international no e lay surakata kana boye ka se anyere ka nationalement no e adama sanogo mali kono no e murbo diallo ani kata sanga fédération ma no ye aywa barka kulubali kata se goma no e mari trawre ko nga fuli ben bay mo section na banjugo so disa trawre nga fuli ba bay mo déplacer la kana ni baraba yenge. En tout cas aujourd'hui moi je suis très heureux. En tout cas je prie Allah que Dieu les donne longue vie. Foli ani tanni o be kerengere ko lase awdi masanga ani wati bela jeli aw minu ba ka baro bla ka o sokolin tana mali kono fo ka tase mali ko ka amaw fo ka wale nyundo aw ka nyamadali ko nyumana nin kunye anye ankara mogo a Sheikh Umar Jabate Balik lakota dugu konnana ladala abi mawludu kene ba min sigi an bora ka nyinenta baraw de yira awla ame ala deli bla saral ka minu dira kene ngonnana ameni ani ka ta barake ko no gani ni aw kelengeli na bela jeli ni ala ka ke Muhammadu yere bonya kama ka ke mawludu barka kama ala ka here jidi anga sigidaw konnana ala ka cebe ani kambe sabati anga jamanaw kono ani islame jamana kelengele na bela jeli ni ne be dansigi anga bi wajulu kenena ama fo aw ka ambe jin wati bere shukran lakum wa barakallahu fikum ka annahum haraban abdalu abrahatin aw askarum bil hasa irrahatayrum نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أخشاء ملتقيم مولاي سلي وسلم دائما